Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bamanyere chana muso demsani makroba Renouveau FM kanumbaga o malikono malikoka au belajele au ni sokoma. Klehera alaka di ambelajele ma. Ambora ka boto munun ke sungolo bayina ka deli masara mani fe boto alaka belajele mine. Alaka haminan ko noya. Sambe foli ka ke an kanumbaga wi. Munumbu ka wakatu suganti ka anname. Munumbu ka wakatu suganti ka annaje. Anga page Facebook ka yafa delike au belajele. Sankura hera alaka di an belajele ma. Anga je ka seri nyona chama ke nyon fe. Ketaw ni fotaw alaw talaka son aga kunyona. Ambe au fo Renouveau FM kanumbaga. Mama sogole be na Franci. Tumani Sissoko be, Sexy di be, Mamadou Diallo be, an kanumbaga o kacha Franci, ambu belajelen fo. Kase Espagne, Sadia Konare Tlobana, Moussa Sidibe Balaba, Mustafa Jara, ku belajelen fo. Sadia Konare alibe ambale fo, a chasi lembe jamana ko ina kosobe. Kaboye kadamina brigo ka uni soma. Sirakoro katase makono, Goro anigmako dugutan fla. Kita komini bisaba anisaba. Kita kau oni sokoma. Bintu ko kita kera region. Anfane an kama gusisa. Kita kau oni sokoma. Monsieur le gouverneur Daouda Maïga. Amba fo kenen kono. Kata c'est monsieur le maire Mansouri Ibrahim Dabo. Maire de Kita. Amba fo kenen kono kawoli mando. Namora kita monsieur Fladougou. Fladougou dugo biworo ani Fladougou ka oni soma. Radio Nema FM sogole mana sanga inkono. Technicien fra animateur ka au belajelen fo. Monsieur Drissa Traoré abe kata se ka fanya bala Moussa Koulibaly. Technicien na animateur belajele ka au fo ka awole mando. Fembe ki sogole Nema FM na isogole Renouveau la ka au fo. Ape kafu tondem belajele cheni muso demsani makoroba. Président Mamadou Zoumana Sidibé anaka jama ka u belajelen fo ko alaka kanuto alaka haminan ko belajele alaka nowa kala kabo Fladougou ka don kati ka awni sogoma nando na kati amba damene don na commandant Fodé Konebe belebele ana jengon be ube ka na mesanga inkono kata se Amen Dumboma brigade commerciale la kati kabo kati yananga boye ngunyana anga jekroba be ay an kanu kojugu maya samake ana akademaya belajele ube kati lameni na sanga inkono kuni soma belebele mbe atlobe anna ambu belajele fo netre la kaube ukacha kati direction centrale du service des armées capitaine Erdogan So atlobana commandant Christophe Dambélé amba fo kati nina kongo kati don tamana akanga kalan jamana inkono alhamdulillah nogoya ukera kati ali sini abebu makosran ko bunana madde ikana ina sababu ko katika oni soma Drissa Diallo avec kati lamen na sanga inkono anaka demoya ka belajelen fo name kati amiri bajigi anga golo masri tabawla anga surasu udalembe kati surasu udalembe mali fantanan belajelembe ambe se ka sinogo kala kana chogomina golo masri tabaw mali kono awni soma ko alaka am belajele alaka anakana mais do blebele ba o autay aw de sonaka aw ni di fasoima aw de sonaka aw ni di ko fasoinka abela kana chomina aw sona ka aw kali ka golo masri ka taka do aw kana jimanai abise kala kana chomina aw jana wolo fawko ka aw ni di fasoma ka jan aw wolo bawko ka aw ni di fasoma wolo deon ka jan uluko ko ka fasoina kana ka jan aw furumso ko awni ani fuli kakan
Katikao ambe aufo. Gendarme bola. Police bola. Garde bola. Oje fora bola. Doyo bola. Oh, protection civile ira ou fene olu fene bala. Mali fantan nan bela jele. Na fora ko kraw ma fora munun be ika fonya bala nu ubeke a souffler. Wali ma a blessé le ma fole. O ni lakana tigla mo yede ambe aufo. Ka deli masara mani fe. Ka tla ka nyini anga jamana marabagaw fe. U ka son. Aw munun be ika fonya bala. Ni aw kan kala kana minan ka nyini ka di aw ma. Belebele nka la ini kera o de don temenu no. Général de corps d'armée Amadou Aya Sango ko ka mina nyini ka di anga sorosuma. Ko ka mina nyini ka di garuma. Ka mina nyini ka di posuma. Ka mina nyini ka di gendarmeuma. Olu bese ka jamana ila kana chugumina aka la ini kera de don temenu no. O jamana marabagaw imana lakana tigila mogo fene kele ka nidi imana me a karriera ka fosola kana aba don ka fonna le ni tora mime akono ya ka dembaye jamana fene mako bola de hakli nyuma ala ka di awma anga son sariya munu tara anga jamana fe nunu lakana tigila mogo u ka bla minan frelen kono mina mumbu u permettre ku la kana mina mu permettre u ko nedi fasoma sabula nolu ten domi faso jambe u ka dembaya ko anga golo masiri tabaw mana saraf hakela musakala una bele jilin kakam jamana tese ka yiriwa jamana tese ka basgi munum be nolu be lakana ke nu te condition na jamana marabagaw hakili to anga golo masiri tabawla bintu recrutement do lancera ko sayna umma ko be ma chamana de dati na se ali atlanche umma ko be ma atlanche mi law demand madu ibo kundonwa betese ka ke sorosier blé betese ka ke gendarme blé betese ka ke gardien blé utla ka dati wara fara aka alibi umma ko be effective mina o hake maso o baradu ne du kambe baranyina golo masiri tabaw awni sokoma kati capitaine Abdourahmane So DCS ala abeka na me sanga inkono mon capitaine ni sokoma kabo kati kayele kuluba madame Fanta Maiga kuluba projet abeka aname sanga inkono I Maiga nanjigina état major la général de division Ibrahima Dairou Dambélé blebele ndalembe kaname amba fo kelen kono aide de camp capitaine capitaine Adama Keita amba fene fo kawnicha général de division Salifou Traoré B blebele mbe kaname nike ambe afo ko commissariat chama jora malikono chebay sababula brigade de gendarmerie tama jora malikono chebay sababula donte bana akunga kala ale de sona feraw ni debalu kasigi senka polsu kala kogo ka gendarme la kogo ka gardu la kogo ko feraw ka ke ika fuya bala minan ka nyini ka di uyetugo kanya akatla formation ka ke chebay akala ini krani donte bana attention madu dumia avec en la main amba fo kenen kono kursi pramna anga chekroba kumbe sanga inkono abe sientela honorable Alou Badra Nana Kassé mon président ni soma o sente kele nanga nyama be Dramane Alou Kone oni cha ko tia ka fo faso ka jo faso de on ansira faso kungan kene kono kene min nabe kuma di awma aw de ta kene nye syndicat jekulu aw de ta kene ye association aw de ta kene ye groupement aw de ta kene ye mouvement ko aw kana renouveau kuma da di awma ma to lew ma munu kuma ka nabe duguma ka sansoro renouveau e dale awye émission faso kunka faso de anga blasralike tia kono o tia fene ka fo faso ka jo kene afleni madame Koulibaly Bintou Napo ateke benegela ne to ko Sori Ibrahima Diallo ne dunga fle ko Sori ni soma
Madame Koulibaly Bintou Napo ambi foke wole mando o anyo de fongo nege mana ke chocho na ya tege konin blauni ngoche abala be ika fomya bala nimisi wesa bise ka soro bara tega bulla to mina o fere babulu kairawla ka fo ansigi kuye ka faso don ko ukuna foni jamana kono kibara munun be blasrali kake hakili jigum kake jamana marabagaw ledu ka munun tara ika fonya bala anga se ka ngo blasra aka bandaw ini soma kontenendo akanga se franci o kibara o bambulu nala sona amana ukuna foni yani o cheminka anga ke angone amiri bala ka fo Cour suprême na aye kalika me ke malien wi abura kaira ka fo ika fomya bala fami ye yurgu ale tna se ka bali sabula jamana insan bisaba ambe ka mara démocratie kono min kera adugonete masila beba kalama o fraka soro ola am malien an ka son ka changer ni am ma changer yurgu te ban mali croix malien croix bandaw iya fo anye Cour suprême na I kalidon ka fo ko maoma be na ye faso na folo traki ko sobengena atigila mogoma bisigikira atigila mogola kiba mine ka dikiri tigila mogoma badaw neta hagli jigini o ma klente kuma fo don kana blabila nimi wulela kiri bunakunga ko atigila mogo ko aye faso na folo traki walima abisigileno walima anobala o ma wule o anga warbe nunu de buluko ubana campagne dale nay. Monsieur le président de la transition laydu kan ambe eko dondoni ki hakila jigi ala ambe maliki Koulibaly foni kelen kan maître Malik Koulibaly aka wakati la vérificateur général ka rapport fin dirama amma kele matoy ko ami itega da aka dobe aballa katikatse ka daw kaka ke sababu ke fendo wi amaleon an kumbe kala kolosilike ambe kumuna foni ko dondoni ambe ka wala ka tomo uko ka sege uko. Monsieur le président de la transition vérificateur général ka rapport mi dirima samba flantan ko to kata se samba flani mugoma ma kelente yemi wole kiri buna kunka ma kelente ka tara kasola ka fo ko aye faso na folo ka bisigilendo amma mamede. Monsieur le président 2022 élection sera o ma kele anga faso na folo talembe olu de fait ika fomya bala u beta campagne keni ori bandaw te kapma antay hakli jigi anka bâtiment administratif fin be bâtiment fin be a bâtiment nunu ika fomya bala. Monsieur le président ko a bela jele bâtiment administratif bela jele ka be firla ka bantay kele de mali kono bli mate makoma ni kuma nunu tiana o mena wakati mina akira jigi waro dai o kuma ko ni chara mamunu ye ni faso ka so nunu fere barakero fere o ko faso den kono ko ka fina ko olu jigi dare me edikan ko bolo mana funu abeda kamankundi la. Pardon, monsieur le président kika fere bela jelentike ni bâtiment administratif fin fere le flay kana bo akalama am malien ambe atiano fe munu ya façon nan flota vérificateur général et rapport dima ou wole façon nan floin kabla unola. Monsieur le président ambe tiane no fe Office central de lutte contre l'enrichissement illicite munu kanga nominé ni papier bora ou la ka fo kuye faso ka chakeda ou fere kuye faso nanfolo traki walma u kera sababuye ka faso nanfolo wodok ngaka do buganela olu kera sababuye ka bali. Monsieur le président amma kibora men sila ko anjigi warola angunjigi dalembika mais en fleromi. Monsieur le président i haklito laydu kamunu tara prestation de serment kera domi Cour suprême na anye tegere fo ko chakro bayi faso kanumba dodu anye tegere fo
ko cɛkɔrɔba in danbe latimɛba dɔ don an ma ɲina o layidukan ninnu kɔ an bɛ hakili lajigin fasodenw ka danaya talen bɛ ka da i kan kana sɔn i ka taa abada a k'a fɔ ko monsieur l'ancien président ni tun kan ka kɛ a fɛ a wagati la a ma sɔn ka kɛ an ta ye hakili jigin ye kibaruya fila bɛ an bolo sɔgɔmada in na fɛn min ye gouvernement de transition ɲɛmaya tun bɛ Moctar Wane bolo kunun sɔgɔmada fɛ a bɔra ka gafe ta k'a di Badawu ma ko premier ministre min kun kalifara ale la ko ale n'a ka jamako ye walan sɔnbɛ gafe dilen Badawu ma o wagati o yɔrɔ kelen na i ka faamuya b'a la Badawu a ye gafe wɛrɛ bɔ i ka faamuya b'a la ka Moctar Wane ka reconduit ko danaya min n'o kun dara a kan a seginna ka danaya in ka kurakuraya ko Moctar Wane k'i teliya gouvernement kura ka sigi an bɛna kuma di aw ma gouvernement kura a kan ka sigi n kɔni dalen b'a la n'a ma sigi bi a bɛ sigi sini sabula Badawu yɛrɛ ale makɔnɔnen bɛ Faransi ntɛnɛn don a bɛna tile hakɛ min kɛ an t'a dɔn yanni o cɛ wajibi la baaraw ka kɛ teliya kɔnɔ gouvernement kura n'a ma sigi bi sini kɔni a bɛ sigi ala sigi segu an bɛ kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn walawala gouvernement kura min kan ka sigi a kan ka kɛ maa hakɛ joli ye gouvernement kura min kan ka sigi maa jɔn ni jɔn kan ka don a la aw hakilinata fasodenw faso marabagaw u mako b'o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen thème filanan n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali UNTM ko grève daminɛna ka daminɛ ntɛnɛn fo ka taa se jumadon ma tile 5 grève sabula layidukan min tun b'u ni gouvernement cɛ ko bɛnkan in ma sabati bɛnkan in ma sabati ka sababu kɛ gouvernement yɛrɛ ka layidu caman talen o gouvernement kelen tilara ka UNTM wele i ka faamuya b'a la ministre 4 de tun bɛ kɛnɛ kan k'u ka sigi ka fɔ kɛ yanni u ka taa grève la u ka sigi ka fɔ kɛ sabula jamana ko de don jamana bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ o sigi ka fɔ kɛnɛ kɔnɔ UNTM ka maa caman tun bɛ yen ka taa se gouvernement fana ka ministre 4 ma ani technicien caman tun bɛ yen kunnafonidilaw an yɛrɛ fana tun bɛ yen mɛ u ko k'an ka bɔ kɛnɛ ma dɛ o de ye nin dabaliya ban mɛ u n'a ta o ta Usumani Tarawele fana ko ale ni ma fili dɔ y'u ka syndicat ɲɛma dɔ ye a y'a jira k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu bɛ taa négociation caman na mɛ ka journaliste wele a ye na aw ka jaw ta min bɛ ka min fɔ diɲɛ ka bɔ bɛɛ ta kalama ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Usumani ko k'ale dabaliya ban'o la dɛ o kɛnɛ kelen kan an ka cɛkɔrɔba kun bɛn a mana gan wagati o wagati ni u b'ale fana wele kɛnɛ in kɔnɔ n'o ye Jugamadi Sisoko ye kɛnɛ in a y'a jɛniyɔrɔ fa kosɛbɛ mɛ yan'o cɛ Usumani Tarawele a ye min fɔ syndicat ka négociation kɛnɛ in kan UNTM ni gouvernement an ka Usumani Tarawele lamɛn. Alors, il va donner à certains fonctionnaires 4 millions, 3 millions, d'autres ont 35 000 francs. C'est bref, c'est au cadre de la République dont il parle. Ce n'est pas la première fois qu'on participe à des négociations avec le gouvernement, mais je suis surpris ce matin, déjà par la cacophonie que le gouvernement même veut présenter. Parce que nous sommes en train de discuter, filmé par la presse. On va voir nos débats et tout ce qui se dira sur les réseaux sociaux, ils vont dire que c'est le syndicat. C'est la première fois que je vois, on filme les débats comme ça, où les gens sont à couteau tiré, où le gouvernement s'attaque vertement à l'UNTM. Parce que quand certains me disent que le gouvernement dans ses propos a été courtois avec l'UNTM, ça dépend de ce qu'on appelle courtoisie. Quand le gouvernement se pose la question, y a-t-il que l'UNTM seulement? Oui, pour nous, il n'y a que l'UNTM. Et en parlant, ils disent, et quelque part, ils disent l'UNTM est une centrale importante. D'autre part, ils disent, on a eu des rencontres avec les syndicats, pas des moindres. Ah, nous on comprend français. On comprend français. Et je vous l'ai dit, les caméras continuent à filmer. Nous allons dire tout ce qu'on veut devant ces caméras. Parce que c'est le gouvernement qui l'a voulu comme ça. Et c'est le gouvernement qui essaie de nous faire la morale. Quand ils sont venus aux affaires, ils ont piétiné l'UNTM. C'est une personne, un individu qui s'est assis, il a créé son CNT. Et il n'était pas là. Ils ne connaissent pas la légalité. Quand le gouvernement nous menace, nous avons les arsenaux juridiques pour empêcher une perturbation de la transition. Vous pensez qu'on ne comprend pas français? Ces menaces-là, ce n'est même pas des menaces volées. C'est des menaces contre un droit constitutionnel. Nous ne l'accepterons pas. Et nous allons exercer notre droit constitutionnel, quel que soit ce qu'on... Je vous en prie, c'est tout à fait normal. Les menaces ont été proférées. Nous avons les arsenaux. Et nous ne serons pas d'accord
Et quand ils disent que le gouvernement est ceci, le gouvernement est cela, dernièrement devant le CNT, qu'avait dit le ministre de la Justice? On s'en fout de ce que l'INTM décide avec le gouvernement. Ça n'empêche pas mon département ou les juges de faire leur travail. Ça a été dit, ils étaient là. On nous prend pour des bambins parce que dans ce pays, le problème est que ceux qui sont du côté syndical, on pense toujours que c'est les idiots de la République. Ah, il faut arrêter de penser comme ça. Si c'est eux qui dirigeaient le pays, on n'allait pas se trouver dans le trou comme ça. Sincère, dans un pays où on a le culot de donner 2 millions de primes à certaines catégories de fonctionnaires. D'autres, leurs émoluments en fin de carrière après 40 ans, ils n'ont pas 250 000. Peut-on nous faire la morale? Qui peut nous faire la morale dans ces domaines-là? On n'accepterait pas d'accompagner la transition en marchant sur les travailleurs et leurs droits. Hier, tout le monde a suivi un des grands prêcheurs. Il a dit que le patron de la lutte anticorruption est allé le voir avec la liste des gens concernés, les photos de leur maison, leurs biens. Il a dit qu'il a failli tomber en syncope parce que c'est des milliards qui ont été détournés. Comme si c'est l'INTM qui s'oppose à la lutte contre la corruption. On a dit de relire la loi. Parce que la loi ne s'applique pas aux magistrats, ça ne s'applique pas aux militaires, ça ne s'applique pas aux officiers de police judiciaire. On a été très clair. Et les gars, les photos des gens qu'il a amenés là, quel que soit ce qu'ils ont bouffé, ça ne vaut pas les 1200 milliards qu'on reproche à l'armée. Et les militaires sont à l'abri de cette loi. Et vous voulez qu'on l'accepte? Les magistrats, le président du CNPM a dit, le fonctionnaire le plus corrompu, c'est l'ancien président de la Cour suprême quand il était en activité. Pourquoi on ne lui a pas demandé de compte? Parce que c'est un magistrat. On n'accepterait pas cette façon de faire. Et nous n'avons de leçons à recevoir de personne. J'ai amené les émoluments des travailleurs de l'OCLEI. Le président de l'OCLEI, en net, il a 4 750 000 par mois, plus d'autres avantages. Les primes de son chauffeur dépassent nos salaires de cadre. Et quand il va quitter ses fonctions, 3 ans, il garde son salaire et ses avantages. Dans quelle loi, dans quel pays vous avez vu cette façon de faire? 3 ans, il garde ses émoluments, 4 750 000 par mois, alors qu'un professeur agrégé d'université qui enseigne à l'école de médecine, tous ces émoluments réunis n'atteignent pas 500 000 francs. On n'accepterait pas. Et quand ils disent qu'ils ont fait des... Nous, si le président de notre commission a parlé de la représentativité, c'est parce qu'ils n'ont rien dans la besace. Qu'est-ce ils nous ont présenté? Au moins qu'ils viennent, voilà par rapport à l'alignement, on a un texte. Ils viennent bras ballants en nous disant que c'est l'État, on a les moyens juridiques de nous assumer. Chacun a les moyens juridiques de s'assumer. Et l'INTM s'assumera face à l'histoire. Je n'ai pas terminé. Ils ont fait 1 heure d'en parler et dire que on a rencontré les autorités. Effectivement, il y a des délégations de l'INTM qui ont rencontré le Premier ministre, mais ils étaient là. Nous ne sommes pas passés par 4 chemins. Eux-mêmes, nous ont demandé de présenter des excuses au Premier ministre. On a dit on ne présente rien. C'est pas parce qu'il est Premier ministre. Des gens, il ne faut pas qu'on nous amène à parler. L'État aujourd'hui, c'est du bric-à-broc. C'est du bric-à-broc ramassé n'importe où. On sait, on a vu les organes de la transition, comment ils sont constitués. Des amis, des cousins, des parents, des sans diplôme. Jusqu'à présent, qui peut me dire le nombre de militaires qui est au CNT? Plus de 60% de ceux qui vont s'asseoir en civil au CNT là, c'est des militaires. Qui peut me dire le nombre aujourd'hui? Dabri qu'on a parce qu'on est du côté du gouvernement, on est ministre. Dans ce pays, tout le monde peut devenir ministre. C'est la volonté de quelqu'un. Et la volonté non issue du peuple. Il faut qu'on se respecte au moins pour ça. Nous sommes des élus. Nous avons des bases qui nous ont mandatés. Mais des autres là, ceux qui les ont amenés au pouvoir, même pas le deux, chaque jour, ils disent c'est un président de la transition rattaché. Mais nous ne sommes jamais rentrés dans ces logiques-là. C'est des individus assis sous des hangars et des arbres qui ont désigné le Premier ministre, le ministre, chacun des ministres. Si on creuse, la prochaine séance, on va amener son rattachement. Qu'est-ce qui a fait qu'il est au gouvernement? L'État a promis. Ils ont dit ce qu'ils veulent. Je vais dire ce que je veux. Je suis dans un pays de liberté. Si je ne peux pas dire ce que je veux, comme ils nous menacent, ils ont les arsenaux juridiques, ils n'ont qu'à les mettre en branle. Je vous dis, Monsieur le Président, les arsenaux juridiques qu'ils ont, c'est parce que ils ont donné 2 millions aux magistrats, donc ils ont les arsenaux. Si nous on grève, on va nous mettre en prison. Regardez leur logique. Alors qu'on a vu des syndicats qui sont allés en grève sans préavis, des syndicats qui ont refusé l'application de l'arrêt de la Cour suprême sans préavis. Et ils étaient où? Où maintenant des bravos sont malades en Tesson. Et M. Sissoko, quand ils parlaient, si vous avez eu ce que vous nous faites là, vous avez dit dans vos vœux que c'est l'INTM. Vous n'avez jamais dit au gouvernement d'appliquer ce qu'ils ont décidé.
Si on partageait ce pays-là, chaque ministre, s'il a 1 mètre carré, la vendeuse de légumes au marché de Bougouni aura 1 mètre carré. Parce que vous pouvez en position. Comment vous pouvez accepter qu'un ministre n'a pas 1 million de salaire? Il va donner à certains fonctionnaires 4 millions, 3 millions, d'autres ont 35 000 francs. C'est brave, c'est haut cadre de la République dont ils parlent. Ils sont tous frustrés derrière eux, quand ils disent tous les déformations se reprennent. C'est là, vous ne les laissez même pas s'exprimer. Ils viennent s'asseoir toute la journée à somnoler derrière vous. En tout cas, ni Jamana marche au lieu de Jamana, au lieu de comment, au coup la main. Techniquement, ils sortent les choses. Après, quand il y a des arbitrages à faire, vous allez arbitrer. Mais maintenant, comment que techniciens de 30 ans, ils sont dans les départements. C'est les meilleurs de l'administration. Toute la journée, ils somnolent derrière vous. Vous n'avez pas respect ou une considération pour eux. Et vous voulez que les syndicats aussi soient comme ça? On ne le serait pas. Je ne vous ai pas arrêté, c'est pas gratuit. Foucault, donc, antécédents, il faut y. À aucun disent qu'ils vont mettre les arsenaux. C'est à vous de les rappeler à l'ordre. Nous ne sommes pas venus ici pour parler d'arsenal juridique à mettre en œuvre. On est venus pour négocier. Si c'est comme ça, on arrête, ils ont arrêté. Pourquoi on nous retient? Pour qu'ils nous insultent. Je n'ai pas fini, j'ai réservé le reste. Et tout le monde m'a arrêté. J'ai dit, ils ont parlé depuis 10h jusqu'à 11h. Ah oui, arrêtez. Je m'arrête parce que tout le monde essaie de nous arrêter. J'étais pour ça va les coachs de Karawanani. Aïe, départ, on ne va pas faire caca. Départ, à quoi on va non. À quoi on va là-dessus. Jamana in filɛ bi Mali Madame Kulibali Bintu Napo ni ko gouvernement ye kɛnɛ min sigi se ka UNTM wele conciliateur caman tun bɛ kɛnɛ kan Jugamadi Sisoko yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan an ka cɛkɔrɔba ye ka taa se département 4 ministre 4 tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u n'u ka techniciens u y'u wele ko journalistes ka bɔ kɛnɛ ma aw bɔra ka Traoré lamɛn sisan an kɔni an bɔra kɛnɛ ma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko y'an ka laɲini mais tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu laɲini ma bɛn sabula grève k'a bɛ daminɛ ntɛnɛn don ka taa so jumadon ma tile 5 grève an bɛ se ka fɔ nin ye kɔni ye kunɲɔgɔn ye sabula samedi baara tɛ dimanche baara tɛ fo ntɛnɛn wɛrɛ Kasim Kone a tulo b'an na sanga in kɔnɔ a n'a ka denbaya an b'a fo Dawudabugu ka taa se Ismaila Fane ma u bɛɛ lajɛlen u tulo b'an na sanga in kɔnɔ an bɛ kuma di fasodenw ma 20 80 08 08 an ta ye faso ko ye dɛ an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ni karama kɔnɔ jamana bɛ lahala min na bi a filɛ Mali filɛ Bintu duma bɛ da la wa ni ma tɛ da la i bɛ fiɲɛni b'an senkɔrɔ hali bi ko gouvernement kɔni démissionné na Muktar Wana ale reconduira ko tile 2 in bɛɛ lajɛlen ka fanga bala a ka gouvernement kura sigi sen kan maa dɔ bɛ da la Ismaila Fane i bɛ hakɛ to ko a mɛnna a ma se ka don n t'a dɔn min bɛ yen an bɛ kuma di Ismaila Fane ma Ismaila ni sɔgɔma anba a diyara n ye o bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na Sori Traoré ye kuma b'aw fɛ mais jamana tɛ se ka jɔ ni kan kan o UNTM ka taa n'a ye dɔrɔn n y'a sɔrɔ Fabugu la u ka taa n'a ye dɔrɔn Sori t'a fɔra n ye nin fɔ a mɛnna ministre min karilen don baarakɛlaw ka ko ɲɛmaaya la n'a bɛ ministre la Haruna Touré a sigira don min na n y'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ Sori parce que Haruna ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ka bon a yɛrɛ bolo Haruna ye mɔgɔ ye a t'a kun siɲɛ mɔgɔ kɔrɔ n'i y'o ta k'o bila médiation na a bɛ ɲɛnabɔ wa ne ye chef de famille de ye Sori n'i nana chef de famille kama k'a fɔ k'i b'u traité cogoya min na k'u kɛ denmisɛnnin ye intellectuel de fana don u dun bɛ k'u ka hakɛ de ɲini moi je pense que i bɛ négociation kɛ cogo min na apaisement bɛ se ka na jamana kɔnɔ an bɛ crise nin kɔnɔ mais n'a fɔra an yɛrɛ ka train de vie foyi ma bɔ an ka train de vie la UNTM ɲɛ b'o la an b'o la tuguni an bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta ɲɛnabɔ UNTM ɲɛ b'o la an b'o la tuguni loi kira wɛrɛ bɛ ka ta aw fɛ tuguni UNTM ɲɛ b'o la UNTM bɛ se ka sɔn tuguni ko u b'u sigi k'aw lajɛ ten mais cela bɛ an ka jamana ni i kumana magistrats ta dɔ nana fara magistrats ta kan k'u bila bɛɛ ye n'a fɔra mɔgɔ dɔw bɛ hali olu ma se chimique ma yɔrɔ ne ye 40 000 francs olu ye 35 000 30 000 francs ne ta o ma an tɛ jamana kelen wɛrɛ la an bɛna wuli ko maliyɛn bɛɛ ye kelen bɛɛ tɛ kelen ye dɔ de ta ye maliyɛn ka tɛmɛ dɔ kan n'a fɔra dɔ ka salaire bɛ yen o ma hali 40 000 francs sɔrɔ fɔlɔ o bɛ ka ɲini dɔw bɛ ko 2 millions e yɛrɛ ka o tile ta lajɛ 4 millions 700 et puis hali n'a bɔra a la tuguni ko Traoré tila ka continuer Traoré
fait. Au cas Sabali Jamane. Nous, ma Sabali Jamane. Voilà, Jamane, Flémolobe, qui Brabra. On est là. Allah kan kiso masa Ismail. Allah kan kiso, on va y rapporter. Allah Koko Ake. Akame Jamana Frate, Eric Do Jamanama. Bon, Mané va digner. Allah dit Joro la Mera digner. Faut être Akete. Un voisin pour Sujatala, un voisin pour Tamurila, un voisin pour Damazon Jarani, Dita Kulubalula. Un manette pour Jona, un autre néa. Et ça, bien série. Et bien, vous prenez les manières, Arna Touré, ou Kalaboy, c'est un médiation qui a rien de faire. Nous continuons pour 18 mois, il y a un thème de la femme, pas de monde à boire à boulot. Wassalam. Merci. Benikache. Cɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw ni kun ye Ismaila Fane ale fɛla ye an ka cɛkɔrɔba bɛ labɛnni na Kalaban fɛn min ye nin kɛra kabako ye Yaya Dumbuya a bɛ ka lamɛnni kɛ Kalaban Kabala an b'a fɔ a n'a ka denbaya sanga in kɔnɔ u bɛ lamɛnni na ka fɔ Bintu nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 ni maa bɛ da la an ka bilasirali kɛ i ye thème kɔni tara grève la ka ban min bɛ daminɛ ntɛnɛn don ka taa se jumadon ma an kan ka se yan bi wa Ablaga dun an sɔgɔma allo a tigi taara an b'an sɛnsɛn ka se Cɛlɛ Amadu Tunkara sanga in kɔnɔ a n'a ka denbaya u bɛ ka lamɛnni kɛ Cɛlɛ ka bɛɛ lajɛlen an b'u fo dayɛlɛ Bintu a ka don an sɔgɔma an b'a denbaya bɛ di hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Sumunu Jelibugukaw dun i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo tiɲɛ yɛrɛ la jamana bɛ ka taa bolola min kan walahi a ma ɲi a kɛ man ɲi dɛ an ka se ka hakɛ ɲɛ an ka fɔ fɔɲɔgɔnw ye u ka hakɛ dabila kuwa u ka kɛ ka hakɛ di u ma o tɛ ka ɲi n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka siran fɛn fɛn ye walahi an t'a diya fiyewu an t'a diya fiyewu walahi ala k'an kisi a ma amina rabi inshallah an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a ɲɛ amin ala ka fama ɲɛnama don an kun amina rabi ala ka hakili ɲuman di an ni fama bɛɛ lajɛlen ma amin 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 voilà merci beaucoup Isumunu bɛɛ n'i ka cɛ ka fɔ faso ka jɔ Usman Togo ale bɛ munumunu salon na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan cogo min na émission bɛ se ka ɲa ka 7 sur 7 ka labɛn ka place bɛɛ lajɛlen ka micro bila u nɔ la a ka wulikajɔ a sera kɛnɛ kɔnɔ ka ban madame Kulibali Bintu Napo dɔ bɛ da la wa dayɛlɛ an sɔgɔma an sɔgɔma yɛrɛ sira an b'a i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Isa Sanogo ka bɔ Samaya Isa Sanogo Samayakaw dun n bɛ min f'i ɲɛna Isa kuma b'i bolo an bɛ baga ɲɔgɔn ma de le coup d'état de 1968 ni Mali tun ka kɛ ni lahala kɔnɔ o de tun b'o 68 laɲini kɔnɔ i mana na ni maa o maa ye jamana in kɔnɔ an tɛ bɔ a jɔ kɔnɔ c'était prévu depuis 1968 le coup d'état de la France au Mali Mali b'o de lahala kɔnɔ bi ils ont réussi an ka kɛlɛkɛlaw taara min an ka kodɔnnaw taara min Mali transition mɔgɔw tɛ régulièrement ou testé Funantano lahara ka tila ka segin Mali tɛ stabiliser ka kɛ danbe fiye tuguni o banna ne do fina dɛ i b'a to hakili la kuma bɛɛ si bɛ mɔgɔ la ni kuma ye si bɛ kuma la ni mɔgɔ ye la France a planifié ça depuis 1968 le train de vie que Modibo Keïta avait il fallait l'enlever carrément mon flot d'économie furata la ne b'o fina dɛ ni bi ka ala ko ka i ka ala ko ka jɛlen kan ni bi ka dɛmɛ darimɛ i n'a jɛlen kan a kɛ ten dɛ k'a fɔ k'an bɛ sigi Mali in suma la tuguni o banna ne de y'o f'i ye bi j'ai 66 ans o tɛ kibaruya duman ye la France a prévu ça depuis 1968 an ti minnu ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni o dans l'Afrique Mali ko ɲɔgɔn tɛ yen diɲɛ bɛɛ Mali ko ɲɔgɔn tɛ yen adamadenya yɛrɛ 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 n'i b'a fɛ ka adamaden ɲuman ɲini i kun bɛ na Mali la de Allahu akbar
danbe horonya auto clamate danbe horonya tie ladria o ma biare chodi en binuka dingue mi kono 60 la flot de kono et c'est grâce à des Maliens que la France a pu déstabiliser le régime de Modibo Keïta wa tangere ci ko munumbe nous ça au be tension mo sengro tout ka mission réussi 18 mois ka douala on est 20 ans de mo tout ka réussi yes la me de mesumbe keli le mi fina widi palido wallahi ne bra tine de fina ameka banya roma banda o yaketa asimi yaketa martin lonte parce que jugu dem ne France jara ka malika dambe ta jamana e o le nodo wa yu konya ira ala de kele hakemi be ni na ni mi mo ta to haken galona ka saka na jeli boy démocratie la ameta min tugu Mali banane dia fina ni be min ki yire ala ko sira fo kede solo ka fambe ki Mali suma la tukuni les Maliens de l'extérieur honte de la ko Malien muna dambe bana foreya bana koite l'argent a pris la place de tout ça il y a pas ma ne be beaucoup mal merci beaucoup ni tek boro dumay beni ka tien ka fo foso ka jo foso de o alibi ambe émission foso ko ngankene kono ka puma di awma aw fela ka don foso be la halamina bulum ka sanga kono awere fela jumay yentam kon tara grève la kaban ka be damene entendo kata se jumaduma gouvernement kura ka anga sigi aka anga ke majulie ambe kuma di awma blasrel ka ke boyani karama kono 20 80 08 08 bismillah sorry ansoma Tomorrow very. Torosula. Tomorrow. Ama. Aketo itiko ni jomo ka welel ke ka boro jume. Lasne klubal. Klubal lasne. Allah. Ama. Allah turela. Turela kaudu. Ebara anga jamana ko yara be chogo mi sisa. Anga ga iso de ka nyongo kanu kolodi. Parce que asiya de kɛ mɛ ka jamana in ko bɛɛ cɛ ne min sigira fanga na sa tɔw t'a fɛ e ka tɔgɔ ɲuman sɔrɔ quoi i mana baara daminɛ cogo cogo dɔ bɛna bana minɛ i ɲɛ o de bɛ ka an ka ko bɛɛ cɛ bon normalement min ka hakɛ bɛ yen o kɔni wajibiyalen don ka di olu ma yɛrɛ de parce que denbayatigiw de don hali n'a bɛɛ ma sɔrɔ ni dɔɔni dɔɔni donna u bolo bon o n'a olu fana walawala dɔɔni kan bon hakɛ fana ma ɲi jamana ma quoi k'u b'a lajɛ o yɔrɔ dama dama ninnu bɛ yen u k'o bɔ a la n tɛ jamana in bɛ ka tiɲɛ ka taa dɛ parce que min bɛ ka ne kamana gan fɔlɔ i b'a ye diinɛtigiw fana tun tɛ don politiki la mais sisan Mali diinɛtigiw fana commencera ka to ka politiki mɔgɔw su ka ba ɲɔgɔn na bon o yɛrɛ de ye ne yɛrɛ kamana gan ko tɔ kɔnɔ wallahi an ye denmisɛnninw yɛrɛ mais nin réalité in bɛ k'an jɔra yɛrɛ yɛrɛ de. Ok. N tɛ bɛɛ bɛ Mali président dɔn n tɛ n'u kun ye Aya ta ka sigi sa nin mana ko ninnu bɛɛ bɛ ban. Ne ma siga o la fiyewu. Voilà. D'accord. O de ne bila yan fɔlɔ. Kulubali. Voilà. Bɛni ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ nɛgɛ ka ɲi sɛgɛ saga 52 madame Kulubali Bintu Napo hakili la an bɛ se ka ma kelen ta ka miniti kelen d'ale ma ale b'a kɛ maa laban ye nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 maa laban bɛ da la an sɔgɔma. Ama bonjour. Dawuda Traoré Dawudabugu kaw don. Miniti kelen foli diyara n ye Dawuda. Bugula tulo bɛ folikan na. Ne bɛ min fɔ gouvernement ɲɛna o tun kan ka se ka ko bɛɛ kɛ pour éviter IMTM ka grève quoi. Parce que fɛn dɔw bɛ yen jamana kɔnɔ a man ɲi parce que a mana kɛ cogo cogo jamana kɔnɔdenw de bɛna degun sɔrɔ. Olu tun na. D'accord. Madame Kulubali Bintu Napo Dawuda Traoré o bɛ kɛ maa laban ye sanka in kɔnɔ an ye min sɔrɔ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛmamɔgɔw olu ka bilasiralikanw na ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw walemadɔn sɔgɔmada in na kuma tun bɛ ka kɛ Mokhtar Wane premier ministre Mokhtar Wane ale ye walan sɔnbɛ danaya taara ka kurakuraya kan fɛn min ye bandaw ye a ye danaya kurakura Mokhtar Wane kan gouvernement kan ka sigi Mokhtar Wane fɛ tile damadɔ in kɔnɔ bi ani sini sabula bandaw ale kan ka kun da Faransi kan yanni o cɛ gouvernement kura ka sigi ale ka bolonɔ bila gouvernement kura ka gafew la baaraw ka daminɛ teliya kɔnɔ o fɛrɛw hakili la Mokhtar Wane a bɛ baara la depuis kunun ma se a bɛ ka consultation kɛ sabula a laɲinina depuis wagati jan
k'a fɔ ko gouvernement ni tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu ma caman b'u la minnu tɛ ka baara kɛ ka ɲa fasodenw ka laɲini caman bɛ yen gɔri donnen b'a bɛɛ la ka sababu kɛ u ka dɔnniyabaliya ye n'o ye expérience professionnelle ye ko bɛ caman jɛ fasodenw tɛ ka nimisiwasa sɔrɔ u ka baara la depuis kuma ninnu kɔni fɔra ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw minɛ ka laɲiniw caya syndicat jɛkuluw ni société civile fɛ Moktar Wan ni Bandaw u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan donc o b'a jira k'a fɔ gouvernement kɔni ni bi n'a ma sigi bi a bɛ sigi sini Bandaw ale bɛ i bolonɔ bila k'i kun da Faransi kan an tun bɛ ka kuma o kan ani UNTM ka tile 5 grève ni min bɛ taa kunɲɔgɔn 1 ɲɔgɔnna la hali fɛnɛ aw bɔra k'aw fɛla fɔ o grève o fɛnɛ la ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka waleman dɔn Maɲanbugukaw tulo b'an na Madame Kulibali Wassa Samake maire délégué du centre secondaire d'état civil de Maɲanbugu an b'a fɔ ka taa se monsieur le maire Bokar Keita Maɲanbugu Labas Jire a n'a ka denbaya tulo b'an na Madame Jire Kadia Diallo, Madame Jire Awa Maïga, Madame Diallo Fatmata Doumia, ou Tlobana Sangan Kono, médecin colonel de la protection civile, Famga Doumiana, Kademaya Mayambou, ou Tlobana, Kata se Angam Sokrobama, Madame Doumia Assan Kouloubali. Awa Doumia, Madame Maïga, Awa Doumia, Mayambou, Constitution rurale, Afenet Lobana, Kou Bela Djelenfo, Monsieur Yves Dolo, Perdro, Famille, directrice Tanti Basso, Ambou Bela Djelenfo, Kata se Eka Bala Apidom, Docteur Mamadou Diallo, Anaka Tchadem Bela Djelen. Directeur général des douanes du Mali, Mamed Doukara, Anaka Dembaya Beladjele, Koufoko, Wolemando, Kanenkono, Ana Tchekenyon Beladjele, Ka Aufoka, Wolemando. Famille Kassim Konate, Alek Mbeka, Lamenike, depuis Daudabougou, Anaka Dembaya, Amba Fenefo, Ismaila Faneka, Fo Kanenkono, Mama Koussolemena, Sankain Kono, Kou Beladjele Fo, Docteur Mamadou Diallo, Apidom na Amba Afo Kosobe, Sabula, Neka Nyako, ale fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n bɛ se ka verrou sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ ladiriya kɔnɔ an b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ ka walemadɔ ko ala ka kanu to maa maa tulo b'an na sanga in kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka walemadɔ tile hɛrɛ ala ka di an kelen kelenna ma madame Kulibali Bintu Napo a tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la Usman Togo tun bɛ a dafɛla la réalisation na ka jateminɛ kɛ i ka faamuya la baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min yanni équipe ka se kɛnɛ kɔnɔ n'o ye 7 sur 7 ye ne kun tɔgɔ safurula ne tɔgɔ Sori Ibrahim Diallo an de tun bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ ka bilasirali kɛ Bintu ne kun tɔgɔ ma se fɔlɔ